Ni boli me jara fere. Jara! Antia! Korbasila. Abaka. Yengo be. Korbasila. Basfoti. Akira fomesa. O kera jara. Ka tuni na fomalo wari. On me lavage kona no. Ni auto metolate. Ante nyogo yo. Tiens do. Ga. Aya ujaja. Ako hakli to lavage na kosobe. Ni ala sonama. Inshallah. Ere yelen jara ne bi kosobe. Sabla. Ndale mala. Ibe songa do sarika juru labi. Ko juruwa? Awo. O tuma be fe ka juru yele na biya. E ka juru yele la. Afo ni ta chien fla wal ma saba e bi ka moto black na ko ka ko drome kelenti kun. Ka birika lavage ga dale. Ni klikle mana nga moto yi. Ko ka ku. Ka so ma warda ka. Iga peteni meme. Viens. Patron. Là. Je. Ne na moto ko ya chien joli. Ni wardi ma wal mama wardi ma. Tuma ke? Ya. Ay je iti son. E ma fuko jara ba ka moto black na no kuma be ka fuko juru ko war fo ta kun. Ha? No me wari ni to dide. Patron, a doye gun bole no ne warga ga safna ni chifone sa. Tu vois, wallahi jara kab kale ka lavage daele. Fo ka se bima. Na be kala safna de sangabla. Safna ma delika san kelengeli. E ka jole na je. Mo la ngolo. Yesani koyi. Dimiso yero to hake don to yere. Je dongo do mo be kangarda de la ne na ni petini ka kola. Nta do ma ke to fo ngabla. Ni ma bla tenya. Amasika bla. Nga iko nikija daga mara sisaka. Suna amano ko de. Folo fe. Bet me jaga de mara. Nga o tiana bi. Ni mi folo fe to me demseni o tiani na iba mne ka bugo. Ati kwa la ka sena kuma masaw fi. Masaw yera be fe fara ka mi ka juguni korole. O tsaka ka bire. Ay sezani ya korobo. Ini masaw ba convocation. Ay amu nyoko toro ben fe. Ne be sera yini folo. Korbasi. Awa. Seni nyuma. Awa. Ali yoro frangma eti so la emi so garabato Traoré ne mun ga tuguni e mun ga tugudi franga ngana sema ha ikulora kumala mama de ka pere fe ni mo toro wani ntara mo mtanda sono o ba sinongo itara mne woloma da mne no ko yoro joshi da yare nna ma siya fana ibi kana yoro frango kenga eta toto yoro frane ebne de ko Traoré te limania iben soro ha o sika la dia muso bodo
anglais. Madame Traoré. Cɛkolo. Wa. E da jugu dayɛlɛ cɛkolo cɛkolo o tuma e bɛna cɛ ɲuman sɔrɔ tuma. E yɛrɛ ta kalama k'e ye cɛkolo ye nin. O tuma fa de b'i la wa. Traoré dun. A dalen don. Ko jumɛn. K'a t'a da dɔɔni. Y'i da. Ne ko Traoré ye mɔgɔ sugu jumɛn ye. Su dutigi dalen don tile dutigi dalen don. Ne yɛrɛ tɔɔrɔ Traoré b'a ka denbaya balo cogo o cogo. A fɔ ne ma bɛ ka kangari da Traoré ye. Traoré b'a ta to nin ma. Su Traoré de dalen don tile a dalen don. A nɔgɔn dɛ. A fɔ Traoré t'a hakili sigi sa. Fo ne kumara a fɛ. Traoré tɛ se ka limaniya dɛ. A tɛ so kɔnɔ. A wele ko ne b'a fɔ. Kɔni e tɛ ka foyi ye ne yɛrɛ tɛ ka fɛn ye I ye n ka sogo dumanba de tiɲɛ sisan ne ko e ye mɔgɔ na fila ye Jarakɛ ça va somɔgɔw bɛ kɔri baasi t'i la sigilan ta ka di yan e yɛrɛ kɔni dunamugu de ka di ye dɔrɔn k'i ka sibo tiɲɛ k'i ka sibo tiɲɛ o ye mun sibo I sugura sisan nɔ cɛ kelen n'u ka kɛsu fa wari la k'a bɛna di yan mun b'a minɛ dɔrɔn a taara na wuli ne yɛrɛ bolo ko ɲɛnama de don ba taara mɔgɔ bilalen I ma tigi ma kɛsu fa wari la k'a d'i ma I ma tigi ma ne ba taara mɔgɔ ko ne ka kɛnɛ e ye mun de dun ka sɔrɔ ka se yan Traoré ne bɛ min f'i ye i t'i hakili sigi Traoré i k'a dɔn ko Ala ye masa ye ni jɔn min y'a di a b'o de sɔn wa a ye minnu sɔn olu ka cɛkisɛ a m'a sɔrɔ koyi a t'anw yɛrɛ minnu bolo an ka fugariya tɛ Traoré tiɲɛ nafolo tiɲɛna an bɛɛ bolo nka sani I b'a kɛ sunɔgɔ ye I bɛ wuli ka baara de kɛ a kɛ ni bi cɛ ne wulila ka baara kɛ ne filɛ yɔrɔ min bi miliyɔn 10 affaire o tɛ ne si ɲɛ la ne kɔni bɛ min f'i ye n'i ma limaniya a ma nɔgɔ dɛ. N y'a mɛn f'e fana k'a faamu de ko mɔgɔw tɛ kelen ye Ala ye mɔgɔw da m'u dama kɛɲɛ ni Ala sɔnna a ma I ka nin kuma in kɔfɛ n bɛna wuli k'an jɔ nka I fana ka dugawu kɛ n ye n bɛ dugawu ɲini I fɛ. Ni ko ten n bɛna taa Solo ka yɔrɔ la sabula n ka malow kan ka jigin a ka bitigi kɔnɔ nka a ka miliyɔn 1 bɛ n na n bɛ t'o sara n bɔra banki la sisan ka taa miliyɔn 2 ta n bɛ sira ɲini. Kana kelen ka taa kelen kana taa o cogo la dɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko dɔrɔmɛ 1 tɛ ne kun o ma ɲi nasɔngɔ di yan I ka sɔrɔ ka taa. Traoré ne filɛ yɔrɔ min dɔrɔmɛ 1 tasuma kana bɔ n kun wa n'i ne yuguyugu sisan foyi tɛ bɔ ne kun ni poussière tɛ. Jarakɛ o ye nkalon ye sa e yɛrɛ m'a fɔ sisan nɔ k'e taara banki la k'e bɔra ka miliyɔn 2 ta sisan nɔ o miliyɔn 2 taara min I fana sa tiɲɛ don 200 bɛ n kun nka I t'o to n bolo n yɛrɛ n mago b'o la. cɛ Jarakɛ miliyɔn 2 b'e kun k'e ka nasɔngɔ di ne ma 200 dɔrɔn a minɛ ko 200 kana minɛ ko Jarakɛ I ni Ala ni kira cɛ I sera mɛ 200 dɔrɔn de di ne ma mɔgɔ kuntan e tɛ maa ɲɛnama ye sa e jɔr'o la ne bolo mugu de don nka n t'a dɔn ko kolokari don I t'a di yan ka jumɛn d'e ma a kɛra cogo cogo nin tɛ ne ka sɛgɛn juguya o nin bɛ ne ka wo dɔ de datugu mɔgɔ lankolon bilalen I tun b'a di yan fɛn ɲumanin maa 2 de bɛ b'a la I ma tigi ma bon k'a taara mɔgɔ mɔgɔ kuntan tɛgɛ man gɛlɛn bon k'a b'u fɔ tɔw k'o d'e ma kabako tɛ Cɛkolo taara. a taara Ala cɛkolo ka bon kɔni. ayi ale ye o ye ani kuma caman de bɛ ɲɔgɔn na Traoré ne kun ye sɛnɛni dɔ dilan nka sunbala tɛ yen mansin tɛ yen ne kun bɛ fɛ ka wari di yan n'o di yan. mama fɛn a ko miliyɔn 2 de b'a kun a ma se ka dɔrɔmɛ foyi di yan nɔ fo dɔrɔmɛ 200 o
o kɛmɛ fila ni kelen e fana bɛ nin nin da o kan f'i k'o bɔrɔtɔ han tiɲɛ yɛrɛ la i yɛrɛ i nin ka gɛlɛn walahi ne tuma na ko ka dɔ d'e ma nin na ne tun bɛ si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ nin minɛ kana n dun dɛ e m'a fɔ k'i bɛna lafiri de dilan d'accord i b'a ko teliya n bɛ taa kare kunna ka na i y'a mɛn i kana mɛn dɛ kɔngɔ bɛ n na o i y'a mɛn wa n kana sɔrɔ i tilala dɛ ala ka se ni ɲuman Fugan kolo, nɛgɛ kolo, batterie kolo, nɛgɛso batterie, avion batterie, terrain batterie, hali wotoro batterie mako a bɛɛ la. Wallahi wallahi n don nalen sɔrɔ fɛn tɛ yan. ayi fɛn tɛ yen. Ŋunankuru foyi tɛ yan. foyi tɛ yen bi. Batterie kolo fɛnɛ don. ayi fɛn tɛ yen. ni ala ka ni ci ka magan na dɛ Tarawele b'a la ka bɛna fɛn min dilan ko k'o dilan kɔnɔ an tɛ se ka nan nin bi an m'an ta yɔrɔ fɛn si tɛ yan o. foyi tɛ yen. e sen bɛ ji de sɔrɔ ka min. ji lɔ na wallahi depuis karo kun na o de n kan ko ni sera yan sɛ n ko ji ko bɛ ɲɛnabɔ. Sampo Tarare. Ni cɛ ka ko kɔni. Sampo kɔni ta fɔ k'ale ne ka wari ta. Wallahi billahi cɛ tɛ muso ta ale de y'a ta. Ale de y'a ta wallahi ala. Tarawele bɛ nin maɲumanko kɛmɛ in di ne ma. Kangari min dara ne ni kɛmɛ in di to ala de b'a dɔn. K'e bɛ n'o ta tantɔ. N tɛ se ka nin ko bila tan wallahi. Allah. an cɛ somɔgɔw bɛ di kɔni baasi t'i la donc i ye ne ye sisan dɔrɔn i bɛ misɔrɔ ta k'i b'o siri i kunna an bɛ dɔ wɛrɛ sigi i kan o somɔgɔw dun Tarawele dun Tarawele a ka taa sɛnɛ la dɔɔni ko jumɛn a taara sɛnɛ la dɔɔni i kuma min fɛ a y'a mɛn wallahi a fɔ ne ma fɔ Tarawele a ka sigi dɔɔni su Tarawele bɛ yaala la tile a bɛ yaala la non Tarawele b'a ka denbaya balo cogo di sa yaala o yaala a ka ɲi e ni ala cɛw e ma bɔ yan olu la ka kuma Tarawele ma ko su sunɔgɔ tile sunɔgɔ k'a ka bɔ ka taa ɲɛɲini i ye kuma min fɔ a y'o de mɛn e bɛ fɛ a ka kɛ cogo di sisan o tɛ baasi ye ne tun nana ne tun ye wari dɔ de sɔrɔ n ko n bɛna 20,000 d'a ma komi a tɛ yan ka ban n'a nana i bɛ n ka foli f'a ye ne bɛ sira ɲini dutigi ye fila de ni cɛman tɛ yan dɔrɔn musoman de bɛ yan a diya n b'a bila ɲɛ n b'a mɛn i bɛ wari di n tɛgɛ ma n b'a bila Tarawele la n na n b'a d'a ma ka nafolo mugu d'e ma e k'o bila Tarawele ɲɛ o man ka kɛ dɛ ayi a ka ɲi i baraji b'a nɔ la muso ni wari n'a nana i b'a fɛ ko n bɛ taa ka na yaalalikɛla o tɛ bɛn a ba su dɔ ma wala ayiwa o de y'a to n'o ye cɛkolo ye a ka ko la dɛ e yɛrɛ kɔni n'i nana sɔrɔ n bɛ so kɔnɔ ko n tɛ bɔ dɔɔnin n'i nana sɔrɔ n bɔra fana ko n tɛ sigi n b'a kɛ cogo di sa ne b'a dɔn nin tɛ ka kumakan ye musolankolonnin ka kumakan ye wa ne ka makan la gɛrɛgɛrɛ k'a sɔrɔ a tɛ sɔn musɔrɔ siri ma ye sigilan d'a ma mama an ka sigi i bɛ yala ko de kama sigiyɔrɔ fɛ i bɛ taa n ka sigi la a kɛra cogo di e kɔni b'a dɔn ni ne ma to ka ne lajɛ i kana to ka mun e yɛrɛ nana bɛnna kosɛbɛ mama tɛ minɛ d'a ma dɛ kɔrɔ baasi tɛ yen basi foyi tɛ i yɛrɛ bɛ munumunu na yan dɛ e kɔni b'a dɔn ni ne ma to ka lajɛ da i kan ne ka jɔn tɛ yan n'o tɛ ne tun ma taa yɔrɔ jan ne tun taara kare kunkolo la
je ninnu ka kare kunkolo na labansi bɛ yɔrɔ min na taara yen. Siga foyi t'o la. E yɛrɛ fana filɛ I tɛ sigi hali dɔɔni. Zageni e yɛrɛ kɔni n'i nana sɔrɔ n bɛ so kɔnɔ ko n tɛ bɔ dɔɔni n'i nana sɔrɔ n bɔra fana ko n tɛ sigi n b'a kɛ cogo di sa. Ne b'a dɔn nin tɛ ka kumakan ye. Musolangolonin ka kumakan de ye. Wa ne ta ma k'a la gɛrɛgɛrɛ. K'a sɔrɔ a tɛ sɔn misɔrɔ siri ma ye. Sigilan d'a ma mama. An ka sigi. I bɛ yala ko de kama. Dɔɔni. Sigiyɔrɔ filɛ. Alhamdulillah rabbil alamin. I bɛ taa ni ka segin na a kɛra cogo di. E kɔni b'a dɔn ni ne ma to ka na e lajɛ I kana to ka muruti mɔgɔ ɲina ma. E yɛrɛ nali bɛnna kosɛbɛ. Mama tɛ minɛn d'a ma dɛ. Kɔrɔ basi tɛ. Basi foyi tɛ. I yɛrɛ bɛ munumunu na yan dɛ. E kɔni b'a dɔn ni ne ma to ka na ɲɛ da I kan ne ka jɔn tɛ ye yan. N'o tɛ ne tun ma taa yɔrɔ jan o. Ne tun taara kare kunkoloni na juin ninnu ka kare kunkoloni na dɔrɔn labansi bɛ yɔrɔnin min na ne tun taara yen nɔ de. Ko jɔn ka yɔrɔ? Juin ninnu ka yɔrɔ kunkoloni na yan kɛ I kɔrɔ. E Tarawele I t'a dɔn k'e ye dutigi de wa I k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw de kalifalen bɛ yen. E cɛkɔrɔba juin ninnu ka yɔrɔ la fɛn ɲɛnama dɔ de bɛ kɛ yen juin min dɔrɔgu ta ani sigarɛti feere. Cɛ Jarakɛ I ka kuma ka ca kojugu fo I ka kuma ka ca fo k'a dɔn I ka kuma ka ca. I fana sa mama na dumuni d'a ma. A ma dumuni dɛ. Jɔn ne fari ka dumuni. Wala sigi. Ne fara. Cɛkɔrɔba tɛ sɔn ne ka tobili kɛ k'i t'o dun. An b'a da ɲɔgɔn tigɛ. I b'an jigi kuma sa. Komi e kumara n bɛ n bolo bila. Ni m'o dun daga b'i faga o. I b'an jigi ɲini ka kuma. Mama, n'i ka minɛnw ta. Aw tilara dumuni na de. Awɔ. Cɛkɔrɔba a diyara. A diyara kojugu. E ta o y'a mun kuma ye? I bɛna fɛn kɔkɔ tan sigi mɔgɔw kɔrɔ ko a ma diya aw faralen don kelen yan. Najini kana k'a la kɛ. O moins kɔgɔ dɔɔni k'a la. Ne dun ye wari d'e ma. Tarawele I ye 100 min di ne ma ne y'a dan kɛrɛfɛ. Nɛgɛkolotigi na ko nɛgɛkolo a tor'o la k'a b'a min ne donna ka taa ji soli yanni ne ka bɔ nɛgɛkolotigi tɛ 100 tɛ yen nɔ. Jarakɛ i ye nin ye e 100 fila min di ne ma ale de y'a bɔrɔtɔ n ye 100 d'a ma jagosa la mais o 100 ka t'o la fili e k'o ɲɔgɔnna maalankula lajɛ. Ayi Tarawele sabali. Non. Sabali. Sisan a
kai kome kɛmɛ tununa kɛmɛ dɔn bɛ yen o d'a ma a ka to cɛ wolo i k'i jɔ sa e ye kɛmɛ di ne ma kɛmɛ min tora e bolo y'a kɛ cogo di kɛmɛ dɔn o d'a ma a bɛ taa kɔgɔ san i y'a kɛ cogo min a ɲɛfɔ kɛ e m'a fɔ ko e taara jɔn ninnu yɔrɔ la ko n taara n sigi yen nɔ o ɲɛsinnen tɛ yɔrɔnin dɔ ma fo so bɛ fili yan ne sugura nimero 3 de la 3 6 9 Tarawele i ni ala cɛ i taara ne ka wari ta k'a don sobiye de la Tarawele ko de bɛ miiri e ka wari ye jumɛn e m'a di ne ma ka ban cɛ jaraki i t'i kuma fɔ cogo dɔ ne ma ka mun d'i ma ka ban e t'a dɔn ko sobiye haramuyalen don so haramuyalen don sobiye haramuyalen don a nafolo haramuyalen don wa a ye n ka wari don sobiye la a ma diya n ye hali dɔɔni n tɛ yafa i ma bi n tɛ yafa i ma lahara fo n'a y'a sɔrɔ sanankun de t'an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ lankolon sigilen na dɛ ne ko e bɛ wari di ne ma ka tila k'a fɔ ko fɔ n k'o don e janya ko la e m'a di ne ma ka ban o m'a k'e ta ye bilen ne n'i tilala ka ban wa kana da miliyɔn ma hali ni miliyɔn 1000 sɔrɔ n y'a haramu so wari n t'a fɛ bi n t'a fɛ o y'i kun de ne bɛ siran ye i ɲɔgɔn t'i bila ka taa dɔn bila i ma tigi ye n'i tora k'i jama jama ne kunna walayi si tɛ b'i kunkolo la tuguni tugun kɔni mɔgɔ lankolon in taatɔ la e k'i lajɛ i bɛ dɔ fɔ mɔgɔ ma i yɛrɛ kɔni i bɔ mɔgɔ da la sa ne y'a f'i ye k'i kana kuma fɔ ko fɔ ne ma i y'a faamuya i bɔ da la sa sisan mɔgɔ wari yɛrɛ la ko ni su bɛ la cɛ i fana sa a fa musa ayi sa i bɛ mɔgɔ sɔrɔ ayi i ye yɛrɛ ni su bɛ la ni dɔ kɛ daminɛ ni sobi ta ye sobi ta ye dɔ kɛ wa i bɔ da la de wa cɛ i fana sa nɛgɛkolotigi somɔgɔw nɛgɛkolo dɔ di yan kan nɛgɛkolo non tɛ san kuruma wura ma bɔ i tɛ marché de kɔ wa n ka wari de banna pewu hali ni wari t'i kun n'a ta dɔrɔn i bɛ taa feere i bɛna ne ka wari di ne ma ne tun bɛ kungo tɔ yɔrɔ dɔ e ka na wale e ka na i b'a d'u ma i bɛ taa feere hali ni wari t'i kun i bɛ taa feere i bɛna ne ka wari di yan n'i y'a feere sini i wari ala y'o don waati ne k'o bɛɛ sara sigiyɔrɔ filɛ nin ye yan fɛ t'i sigi ala ko jɔra i sigi ala tɛgɛ donna n y'a pese mama tɛ n sɛgɛn ni yɛrɛ ye na dumuni di cɛ ma dɛ i bɛ dumuni kɛ fɔlɔ awɔ ne fara de ayi de ka fa cogo di i bɛna an ka sariya tiɲɛ n'i nana mɔgɔ bara i bɛ dumuni de kɛ fɔlɔ somɔgɔ i ni tile i tɛgɛ a kɛra cogo di kɔgɔ t'a la i ye 100 min ta yan o de kunna don kɔgɔ la ka kɛ kini na i ye 100 e m'a ta jɔn de y'a ta mama n bɛ ka di ala la walayi bi de nana ne ye 100 ala ka wula na ko ne ka 100 ta e ka 100 tabaga ye jɔn ye kabini nɛgɛkolotigi kɔni bɔra ne man ka 100 ye ne n bɛ ka nin benbakɛ furu la ni tun y'a ka fɛ mori masa ala masa setigi masa wasalen fewu ka ne ka wuyala ne ko ne ka 100 ta ni ka wuyala na ni ka wuyala donc ni ne ye wuyala la sa e bɛ ne bugɔ wa na mara mbiri ni ala to n'i m'a ta jɔn de y'a ta walayi kuro ni ma ta i bɛ 100 in labɔ koyi i ka kalabantiya ne ye dɔ k'a la i bɛ 100 in labɔ sisan Tarawele, a kɛra cogo di? a kɛra cogo di k'i bolo fila a bɛɛ tɛ de nɔ yan
Tarawele fo ni yafara ne ma I ka bila ko juguya de ma lase nin bɛɛ ma ka yafi ma han e tɛ o min y'a bɔ ɲɔgɔn la k'a d'e ma ne de don ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna sɔrɔ Ansoba marabu kodi pasite Traoré Traoré pasite yawa doni Traoré ha ndala fie kika ndala fie jalake dala fie bɛ tɛmɛ nin kan dala fie maa bɛna kibaruya dɔ da i tulo kan I ka nafolo mugu d'a tigi ma n ko de dala fie n bɛ sɔ mugan na san kɔfɛ kari na muso in fɛ n bɛ n'o d'i ma o ka di yɛrɛ rɔ y'a ye sɛ ko jago jugu a ye I m'a ye f'a bɛ a ɲɛni kɛ tan tɔ n b'o diya ne Tarawele wari ko kuma surtout million maa bɛ sɔ di maa ma o la ne ko ne bɛ yɛrɛ ɲininka o I ye so min ta awɔ e m'a fɔ ko 6 3 9 awɔ n tɛmɛtɔ juin ninnu ka yɔrɔ la sisan arajo tun bɛ k'a fɔ ko a so gagné million caman na I ni ala jɛ sa a bɛna dɛ sanji la ne sɔngun ka sumaya so ma di ya tɛwani o sɔngun dɛ kete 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 ta kete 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 ta kete gap kete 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 ta kete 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 e bɛ tɔ la mun de la an gagné kɛ an ye jɔn ye an ye mɔgɔ min o fɔ an ye kɛ ne ni e I t'i ka manamanakan fɔ kun ta ka bɔ ne kan ko e ni ne ne ko ne y'a f'e ɲɛna ko ne ye wari tɔ 100 don so la o kuma jugu jumɛn tora e ma min fɔ ne ma Tarawele ni ne fɔra tuma wari d'e ma e ka taa so ta e filɛ ka million ba min sɔrɔ e tun b'o sɔrɔ ne tuma wari di ne ma ne tuma wari di ne ma I t'i bɔ ne kunna a ka ɲi a ma se nin si la ne de nana a ɲɛ f'i ye wa ne de ye wari d'i ma I ka taa so ta ne jɛra wari in kɔ n bɛ taa nka f'i k'a dɔn k'e ye Tarawele halala ye ne ye Jara halala ye ni ala sɔnna tasuma bɛ mɛn i ka wari in bɛɛ lajɛlen na ne taara ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye amina yarabi e jarakɛ I kutɔ ka n'an sa mɔgɔ lankolon in lajɛ b'a ye I t'i matigiw bonya hali ne m'a fɛ k'i ka nalomaya ko ninnu kun ta ka bɔ ne kan hali sinankunya kulonkɛ tɛ k'i fɛ I b'i yɛrɛ kɛ dimi dimi k'i yɛrɛ la dimi dimi ni min dusu in bila de o ma ɲi ma han mɔgɔ kuntan ne bɛ se ka taa wari mugu ta cogo di hali n'a kɛra sɔ bɔrɔ 1 walama sɔ bɔrɔ 2 ye ko n t'o san ka d'i ma kunkolo wulilen don wa wari mugu sɔ bɔrɔ ni million baden kuma caman yɛrɛ dabila sabula ne bɛna tuma min u ko wari in bɛ ta 13h tuma o dun sera ka ban an ka t'o wari ta an ka taa wari ko in na sisan ne bɛ taa wari ta I bɛ to yan nɔ awɔ o jɛlen tɛ an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ waritigi bɛ ka taa ka wari ta k'o jɛlen tɛ o nɔgɔma yɔrɔ bɛ min ni e ni ne taara ɲɔgɔn fɛ jɔnni b'a kalifa a janto so la o fana ye tiɲɛ e k'i janto du la n bɛ taa ka na sisan Jara kan ka ina so la me ka bugu kɔnɔ n kulo bɛ kuma in na o de kama n ye bɔrɔ in ta ka na n'a ye a filɛ n'i taara wari ta yɔrɔ la I bɛ wari kɛ nin kɔnɔ n'i y'a k'a kɔnɔ I b'a sɔrɔ tɔ k'a da I daba la walayi mɔgɔ t'a dɔn ko fɛn min b'i kun ala ko ne taara wari ta yɔrɔ la an ka wari ko n ka wari kɛ nin kɔnɔ ko k'a sɔrɔ tɔ ko k'a dan kama na ni ne ka bɔ n bolo dɛ wari ko kuma tɛ tɛmɛ musow tulo kan hali n'u bɛ diɲɛ kɔnɔ taa sabara sagalajan ninnu n k'a don sen na ayi o kɔ tɛ n ka sabara bɛ da la taa ta ka na Tarawele dun kɔni minɛ tile kana na kɛ I la I ka taa wari ta I m'a dɔn muso wari ko wa I tɛ muso dɔn f'i ka wari sɔrɔ muso wa u tɛ a cogoya bɛɛ bɛ changer sisan Tarawele a filɛ Durakɛ n bɛ taa ka na I y'a mɛn I b'i hakili to yan n'ala sɔnna awɔ I teliya dɔɔnin dɛ an ka wari wari in ka ca dɛ million baden fɔ ne Jara wa I ka cɛn yɛrɛ ko n'Ala y'a
wɛrɛ fara ne kan o y'a bolo bɔlen wariko la pewu aw bɛ ne garisɛgɛ ko kalama nin y'a daminɛ de a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ e k'i kɛ pewu ne kɔni bɛ min gɛlɛya i ma muso de bɛ se ka kuma dumanni fɔ a cɛ so kɔnɔ dɛ i k'a gɛlɛya a ma n'a ye teri wɛrɛ kɔni fara ne kan o y'a ka teriya kɔni o y'a ne fɛnɛ ka muso wɛrɛ t'a sɔrɔ fɛnɛ bɛ teri ninnu de fɛnɛ bolo koyi e fɛnɛ k'i hakili to ne la kosɛbɛ foyi a tɛ tarawele bolo dɛ ni ma wuli ka taa kɔni tarawele ma kɔfɛ sira tɛ ne ka fɔ kuma in ye tiɲɛ yɛrɛ i dɔn ka taa parce que a tɔ b'a fɔ ka sira fara ka taa muso ko la An tile. ça va Ça va. I bɛ fɛ ka taa ɲɛgɛn na wa? non ko kura dɛ ko dole bɛ don ɲɛgɛn na e b'a fɔ ne yan ka ɲɛgɛn An tile. ça va Ça va. I bɛ fɛ ka taa ɲɛgɛn na wa? non ko kura dɛ ko dole bɛ don ɲɛgɛn na e b'a fɔ ne yan ka ɲɛgɛn Ne taara. ka se ni jumɛn ye i bɛ n ka foli f'i ka patɔrɔn ye Awɔ, a b'a mɛn. Samposi mɔgɔ ɲɛnama ba Samposi kɔni denmisɛnnin biɲɛkɛnɛ ba Mama! Mama tɛ yan? Na. Wari sɔrɔla. Na ji diyan fɔlɔ sani ka girin k'a fɔ ko wari sɔrɔla. Jarakɛ dun? wa ne dɛsɛra jara la koyi ne ye ko bɛɛ kɛ ko jara ka to yan k'ale bɛ taa K'a bɛ taa? k'a bɛ taa O y'a ka ko y'a yɛrɛ bolo. Taa ji sɔrɔ ka na di yan.
Jiffy. Traoré ji minɛ kɛ. Ni den kura ye gɔyɔ la bi dɛ mama. O tɛ baasi ye. Kabini ne ye furu fɔ bi e ma deli k'i sigi ka ji di ne ma bi e bɛ n'i sigi ka ji di ne ma o ye ko kura ye dɛ. Traoré n'i ye jɔ ka ji di ma i bɛ kɛlɛ kɛ n mana n sigi fɛnɛ o fɛnɛ ye kuma ko ye. Baasi tɛ i bɛ tila k'a bɛɛ i b'a ɲɛfɔ o. E wara a kɛra sɛgɛn ye sa Traoré i sen da. Nin minɛ an yɛrɛ n bɛna fɛɛrɛ kɛ an bɛ worobinɛ sen quoi. Traoré o ye kibaruya duman ye dɛ. Mɔgɔ bɛ se k'i si kɔlɔnlaji min na cogo di. Tɔ foyi tɛ ne yɛrɛ. I fantanama ka kɔlɔnlaji min ka wari sɔrɔ ka tila ka kɔlɔnlaji min o ye mun kɛ. A ma nɔgɔ dɛ. Ne ko an tɛ pisini sen yan yɔrɔ la k'a bila n'i bɔra dukɛnɛ la dɔrɔn i bɛ i fili ji la. Traoré i t'a to ɲɛgɛn kɔnɔ koli ma ban an k'a to yen. E ko ten. Awɔ an ka pisini ko in sen bɔ a la. I hakili to so in na dɛ kana kulonkɛ kɛ so in na dɛ n bɛna dilan n mago bɛna s'a ma quoi. Traoré e mago ni so in na e mago jumɛn bɛ so la. O to yen sa ko mago bɛna se so ma ko mago min b'o la fɔ n k'o f'i ye. Sabali n bɔra k'a fɔ jara ye yan nɔ ko ne garisɛgɛ ka bon cogo min n'a ye dɔ wɛrɛ fara ne kan dɔrɔn a y'a wari ko bɛɛ bannen aw tɛ wari y'aw ɲɛ la bi ka dɔ fara ne kan. Jɔnni de y'a f'i ye ko wari sɔrɔla. Wari bɛ sɔrɔ de. Jɔnni y'o f'i ɲɛna. Ne bolo ko wari sɔrɔla de bɛ. Ne ko ne bɛ fɛ k'e ɲininka o fɛn jumɛn de bɛ mɔgɔ furu bɔ joona. Traoré o ye to sira ni kini sira de n'i solila k'o dun dɔrɔn i kɔnɔ bɛ bonya ta f'i bɛ dɛsɛ a kun. Mama i fantanama ka to sira ni kini sira dun i waritigilama fana ka to sira ni kini sira dun. I tɛ ji ta kɛ kɛ jisuma min ye ni jisuma min o fana bɛ mɔgɔ furu bonya. O la an tɛna frigo kelen ɲini yan. Traoré ko frigo wa. An bɛ si funteni kisɛ bilen na k'e bɛ frigo ɲini e tɛ fatulo kura san dɔrɔn. Ka bangetu kɔrɔlen mun dalen don yan dun foyi t'o la a bobini dɔrɔn de bɛ falen. Ne yɛrɛ ne tile naani ne ɲɛ ma da kɔrɔlen kan ne yɛrɛ bolo ŋɛ y'a ta o. O bɛ se ka kɛ cogo di. Traoré a t'e bolo de. Mama kana sɔn vangilatɛri in ka tunu dɛ walahi ni vangilatɛri in tununa i b'i taga yɔrɔ ɲini. Traoré ne ma ventilo ye ventilo foyi tɛ yen. taa ɲini ka na i bɛ taa ɲini a bɛ wo kɔnɔ a bɔ yen nɔ. Traoré n bɛ ventilo bɔ min. e bɛ ne lafili yan don dɔ la i bɛ ka n ka fɛn bɛɛ lafili taa ɲini dɛ n tɛ kulonkɛ la n'i ma taa ɲini i tɛ si yan n ye n kale walahi n'i ma taa ɲini i ka furu bɛ sa a da fɛ bi. ayi Traoré ventilo ko dɔrɔn tɛ. jumɛn de don ko b'e kɔnɔ. ko wɛrɛ bɛ n kɔnɔ n'i ma taa vangilatɛri ɲini ka na i tɛ si yan bi. ventilo kura tɛ f'a kɔrɔ. I bɛ taa ka so vangilatɛri kɔrɔ don dɛ mais e bɛ taa ka so a nɔfɛ ne bɛ manamana ko ye tan tɔ. O tɛ Traoré tɛ yan. Traoré i kɔni i ye min ye i bɛ mankan de. n'i bɛ ka ne ka fɛn bɛɛ lafili ne ma cogo dɔ nin bɛ ne yɛrɛ lafili yan. Jara o tɛ dɛ Traoré kelen bɛ ka ne nin ta ka dan kun ventilo kura yɛrɛ tɛ fo kɔrɔlen ko fo ne tɛ taa fɛ o la. O tun bɛ t'i sanankun fana lamɛn. Nin bɛ ka ne ka fɛn bɛɛ lafili ni ne ma farati nin bɛ ne yɛrɛ lafili yan nɔ. Nka Traoré i fana kan ka dɔn k'i ye dutigi ye i man ka pɛrɛn-pɛrɛn muso kunna tan. Cɛkolo ko wɛrɛ ko bɛ Traoré kɔnɔ mun ni ventilo ko tɛ kelen ventilo kura tɛ dɛ f'a kɔrɔlen nɛgɛ jalalama dɛ k'ale bɛ ne bila ka taa fɛ o kama. Traoré o t'o kun bɔ o t'o kun bɔ. nɛgɛdilan min ɲɛkɔrɔ o yɛrɛ de don. Jɛ. O yɛrɛ de don. Traoré e fana kɔni bɛ ka baga ne buramuso ma a nɔ foyi tɛ nin na ne natɔ sisan ne ni Sanpɔsi bɛnna. A bɛ dala kana taa. Sanpɔsi ye jɔn ye. Nɛgɛkolon feerela in kɛ. ale de ma ne ka kɛmɛ ta yan nɔ. O yɛrɛ de don. Ayi Traoré i kɛ pewu kana i yɛrɛ tɔɔrɔ bilen yɛrɛ nin ye n kɛtɔ ye ka tugu a kɔ de sisan ka taa ɲini a y'a don wo min kɔnɔ a b'a labɔ wa n taatɔ yɛrɛ de bɛ siri nin ka kɔɲɔyɔrɔ la n tɛna taa bilen. ayi e tɛ n ti taa an ka taa ɲɔgɔn fɛ n'i ye nin minɛ bi walahi a tɛ dɔwɛrɛ ta bilen a bɛ dan nin ma. ayi n tɛ taa denkunyɔrɔ n kan ka wari fɛn sɔrɔ denkunyɔrɔ n t'o sɔrɔ bilen yɛrɛ an ka taa a ayi b'a dɔn ni wari sɔrɔla Traoré bɛ n'a sɔrɔla Traoré bɛ wari dɔ di ne ma. Kamina mun na n ye mun kɛ o don na e ye ne ka kɛmɛ ta an ka fɔ n ka so bi ka tila ka vangilatɛri ta. Fayi i la kɛmɛ ko n y'o ta fiyewu n sɔn o dɔ fiyewu mais ventilo ne
n'o kɔrɔ mɔgɔ bɛna se soloɲɛ sini k'i ni se ka nun kala kan mun ne kelen ta fi nala min filɛ nin ye bolo o ye jumɛn nala mun ne kelen ta sen fi Tan fosi ventilo tɛ ne tɛgɛ kɔnɔ. ne ye ventilo kɛra nin ye mun ye nin ye mun ye ne ni ventilo kala de e ni bɔ min han cɛ e y'a bɔ min ne y'a fɛn kɛ de ka fɛngɛ ye mun ye han ne y'a feerela ne ma ne y'a san de N terikɛ ne dalo ye nin bɔlen bɛ fila ale fɛ. min y'a feere a ma dɛ an ka taa yen nɔ Cɛ i ti bila ɲɛ. An ka taa. ne b'a yɛlɛ k'i ma i t'i ko mɔgɔw donna de yan Jɔn de don e ma taa. mɛni a ta mɛni biri ne mɛni petit bɛ y'a feere ne ma Jouer. Ayi Tarawele i tɛ sabali. Han? E jouer. Jouer bɛ mɔgɔw dusu suma tuma jumɛn sa? wa n'i y'a jɔlen ye i b'i denmuso fɔlɔ kungo ka d'a ma o de kama don o don a bɛ ne fɛ yen n'a ma taa ji min na a b'a fɔ ka taa sɔni a tɛ kɔlɔkɔlɔ bo kɛ E jouer. A fɔ e b'i ta to nin na. I ka karamɔgɔ bɛ lavage kɔnɔ yan su ani tile ni bonya ni karama tɛ a ka foyi ma se mɔgɔw ma. ne bɛna tɔ kan komi ne yɛrɛ b'a la so yɛrɛ la Ka taa. vacataire Yo, a bolomaminɛbagaw a bɛɛ so. Non, ventilo a tɔ ta. a tɔ bɛ min i tɛ kuma de yan Ne y'a bɔ ka fɛ. I ka nin mɔgɔ lankolon in na i bɛ. tuma bɛɛ parce que i na wari bila Ayi ja bɛ soɲɛ ta ɲini na. Tarawele e k'i bolo da e dusu la. N'i deli ala ni kira kama. Nka bi kɔni ne bɛ tila ka se soɲɛ aw patron ma. Min kan ka da laban laban b'o fɛ. Nka walayi silamɛya o ye to de ye quoi n'o tun tɛ jara kɛ kun bɛ ni fila bɛ da i delila ne taara. N'aw m'aw sen bɔ manamana ko la aw t'a dɔn ko manamana ko tɛ jamana dilan. Han? E yɛrɛ bɛ ka dɔ k'i yɛrɛ ye. Soɲɛ bɛ ka dɔ k'a yɛrɛ. K'o bɛɛ to yen k'aw sen don manamana ko la. a y'a feere ne ma ne tun t'a dɔn ko n'o b'aw ka suɲɛ min I kana ye nin na tuguni. Waa. ne nana ne natɔ I ko ta ka se ka bɔ n da la. Mɔgɔ lankolon tatɔ lɛ. He. I ka patron. A fari ma n'a la a bɛ so a tora so. I b'a dɔn tuma dɔ la aw jo bɛ Tarawele la o. Tarawele ye kafiri de ye. N'a fɔra ne ka na a ka fɛn tununa ne bɛ n'o yira a la. Tarawele bɛ Ala minɛ k'i ban hali wari ɲantanni a ma ta ka di ne ma. Sisan ne ye Tarawele dɔn. I terikɛ in bɛ min? A wuli ka na wuli. Sanfɔsi. Sanfɔsi. Na. I b'a dɔn ko kafiriba de don. A tɛ don aridinɛ hali dɔrɔn. E de bɛ ɲinɛ Tarawele la sa. Ka so sɔrɔ. Dɔrɔmɛ tɛ. a nana Han? a bɛna na di ventilo kɛ I b'a minɛ ko ban. Mɔgɔ b'i wele kosɛbɛ la ko ma. Ala jugu suganti. Ka bɛn Ala ka diɲɛ kɛ Tarawele kama tɛmɛ. Tarawele ka diɲɛ. I nana ka fɛn yira a ma wari d'u ma. Ni kan bɛrɛ banna o y'a bannen. An b'a kɛ ten. Zɛn a dɔ fara i ka denmisɛnninya kan i ka ɲi dɛ. Walayi aw bɛ baara min na Ala k'aw dɛmɛ. Aw ka fisa ni Tarawele kafiri ye. Ala dugu. walayi ventilo ko bɛna na ko wɛrɛ la ta Moto la avanza. awa a ka bɔ kɔfɛ yan han Kabiri nafolo mugu sɔrɔ la. Su yala tile yala. ala kiri to ala kiri to ala kiri to wata kiri kiri na ala kiri to ala kiri to wata na yubu hey kiri kiri fo ne ro to Kari bila.
jɔyɔrɔ kelen wallahi kiri tora yen n bɔra kala la kiri tora yen n'i ka mɛn kɛnɛ ni min faga yala bila ma ni min faga n'o jarakɛ sabali sa muru de b'i bolo a ye mun de kɛ a ye mun kɛ wallahi bi jɔn ti miiri la jɔn tɛ tigɛ si la bɛɛ ka dɔn ne na man kɛnɛ ne bamuso man kɛnɛ ne kɔrɔkɛ ye wari ci ne ma ne ko komi carte t'ale bolo carte d'identité t'ale bolo ale ka taa wari labɔ ale ye wari labɔ ale ye wari bɛɛ kamalen de tɛ min ye ne ka kɛmɛ siyɛ ne yɛrɛ de kɛ i ka kɔnta bi kama jɔ i delila Jouer à quoi et miiri tuma jumɛn sa e b'i ta to nin ma mɔgɔ lankolon in jɔlen lajɛ n t'o kana to yen dɛ n kana fɔ a na wari la a na wari labɔ sabali ne fa a b'i deli ala ni kira kama i ka sabali ka sabali mun na fa ye na wari sara ne ma na wari sara pousse pas tɛ n kɔrɔ a ye na wari labɔ tun ne ta banna ni kamalen wallahi ne ma fɛrɛ ɲini nin ka ko la nin bɛ bɛɛ lase ko ma ayi ne yɛrɛ kɔni dabali banna ne ko na wari bɛ bɔ a bɛ ni kira tɛ na wari bɛ bɔ na wari bɛ bɔ ayi ne yɛrɛ kɔni dabali banna sa ne ko na wari bɛ bɔ a bɛ ni kira tɛ na wari bɛ bɔ na wari bɛ bɔ komi fɛn tɛ ne yɛrɛ bolo sinon ne tun b'a sara nka ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ dɔrɔmɛ kelen a tɛ ne kun e ka sabali kamalen komi banabagatɔ ko don i m'a ye tarawele ko k'ale b'a mais ma dafa n tɛ se ka ni mɛ yɛrɛ ma furasɔngɔ yɛrɛ bɔ n tɛ se k'a minɛ i ma dɔn juin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye sa don o don ka kungo ɲini k'a se mɔgɔw ma mais nala tɛ to yen bɔ an kunna a banna ka ban e ka wari ma d'i ma ka ban ni sɔrɔ a taatɔ lajɛ mɔgɔ lankolon taatɔ lajɛ i n'a fɔ fulakɛ ka misi bilala la wallahi n'i ma mɔgɔ sɛbɛ sen ta kamalen n'i ma mɔgɔ sɛbɛ sen ta n'an ma ni cɛnin min Allahu akbar ne ma d'a ni pili de tɛ ka kɛ nin na hali ni pili tɛ kɛ nin na sa ne ma d'a ni forfait tɛ k'a la o taa b'a ɲɛkɔrɔ baratara mɔgɔ bila ala ji a fɔ k'aw ta tun ni mun t'i da suga ne yɛrɛ fana tun bɛ ka taa e fɛ yen ko n bɛ taa nasɔngɔ ko la n'a fɔra ko o fana ko taara kɛ tan quartier goyara o jarakɛ foyi tɛ téléphone kɔnɔ bilen a ka ɲi sa a ka ɲi k'an bɛn ne bɛ segin nɔ la d'accord jarakɛ k'an b'u fo sa denmisɛnnin i b'a fɔ ko ça c'est le jacket basi dawura fɛn affaire ba in bi a bɛɛ ka di joona ne de ma fila e fana e ma se ka wari ba fɔ wala n y'a fɔ ni wari ba di jarakɛ ne de tun t'a dɔn ko n bɛ sɔrɔ tarawele ye kafiri de tarawele la k'a ɲɔgɔn mɔgɔ lankolon dɛ aw bɛ se ka wari bɛrɛ fɔ ko nin n y'a fɔ a ɲɛna ne yɛrɛ hakili tɛ ko n bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ wari b'a kun ala k'a lajɛ sisan e bɛ 1000 ta i bɛ 1000 di fɛn ma ne yɛrɛ bɛ nin bila n kun komi idée bɔra ne yɛrɛ o tɛ an diya kalama diya ye k'an k'a ɲɔgɔn a b'o diya yɛrɛ ɲɔgɔnna ka caya dɔ cira téléphone fɛ